Abingalo korobo électronique Bazumana Samake soro yoro kelempeu Guana katengu docteur Sola métrique me bonyango gendarmerie kerefe hamini joromi tumauna film kola koni yo bela jele bane chinois film hindou film nigérien film fo atase malien film ma ou ben bela jele envoyé ebe jamana ko fe o hamika buila disque dur ordinateur casse pochette tout katase en kasabuluma téléphone qualité au qualité kebe ngoni mbela jele soroy bluetooth radio katase un peu nouma di aben mbela jele fere nega juru coupé biwolo blani fla bikonoto ani woro bidru ani sheki biwolo blani wolo fla bikonoto ani sheki bikonoto ani woro bidru ani Itu pola bida munila. Fostene. Ini kace. Anyoy. Sere ya dongin dala. Nya dala. Wajara ko sawe. Ani son jara yare. Mumila o fosa. Ko do bilaw. Igace. Tarani no fanga na gola. Tarani korom susure. Adimina. Abdou mfola. Amafushifo. Asigina ko. Naro itara ya fa de la fe kon. Awo ni ya fa de la fe. Nga ama ya fa tene. Mina minge. Shwina. Mbitafi barola. Mina ya fa de la fe. Ka deli kosobe mara bison nsigalen to la fe sawla mo la famia lendo anni tante kile fe ka finyana iga dong de la croix dong le croix la bendame pote bashi anu la boire ba carbacité aniche ba ani bara ba aba ho nere nye awona koromuso ube kele badela munela zeduke kasobuke zedukoi zedu de ko kabi awo koromuso fo fe ode kele baye uluye nyuko tiye tilimi dore wode danyoko ka nyuko tira galera da ha a galera re mun kalbe de la sa uko ni kelala a galera re di ukelela da yo kele badi ke nya fam ho awa abin karatu wani yaro sisa ini zaidu tegabu John fe alukuna furanye keni zaidu bekelela jetewa awo nere di yame kafo ki koromsu ni zaidu be nywafe kuwa kukono ko bina bwala kwi John fe nika kibaru ata yoro kaine John afi eka telefone ngonga kibaru ata yoro di kai
Awade. Ɲɔgɔnna muso ɲuman bɛ maa min bolo. Cɛ dɔw bɛ dimi don maa la koyi. I b'a dɔn nin ye maa langoloya da ye. Ka tila ka taa balimamaw yɛrɛ kanu. Nin ye kojuguba de. Wa nin ye kumasuliba de ye Zayidu fɛ. Ne y'o fɔ a ye. N ko Zayidu wa a ti don da la wa a tɛna ɲini ka don da la. Maa bɛ balima fila kanu. I yɛrɛ k'i miiri koyi. I kɔrɔkɛ de ye ne ye koyi. N ka kibaruya ta yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka ɲi. I b'i hakili to i yɛrɛ la. N bɛna fɔlɔ. I yɛrɛ kun bɛ la. Awa n'i mago bɛ kibaruya fɛn o fɛn na i kɔrɔ de ye i k'a ɲɛfɔ n b'a bɛɛ da i tɛgɛ. Awɔ. Ne b'e dɔn koyi. Ne b'e dɔn. E kɔrɔ de bɛ ne ka miirinaw dɔn. Mɔgɔ minnu titi a hakilina dɔn. Tinani mana min fɔ Bama ɲɛkuru ko la a dɔnbagalajɛ de y'a fɔ e ye furu kɛ e b'a dɔn min bɛ furu la ne y'a yira k'a fɔ furu man di ne gɛrisigɛ ma diya la o kɔrɔ b'a yira man di de muso fɛ kuma dɔrɔn de la o ye tiɲɛ u bɛ se dabarabaya kan fɔ dɔrɔn de la ne ko Madu yɛrɛ dun kɔgɔnin bɛ yen Madu la ne yɛrɛ b'o dɔn ne bɛ munumunu bɛ siga jɛde kɔ ne bɛ na fɔlɔ bɛ somɔgɔ fo naamu Zayidu ne ye mun k'i la ne jo t'a la ye fɔ ma Ala kama Awa se wɛrɛ foyi tɛ ne ye fo ka yafa i ma ɲɛnamaya kɔnɔ taa yɔrɔ tɛ ne na kuma fɔ yɔrɔ tɛ n bolo ne jigi ye mɔgɔ kelen min ka ɲɛnamaya kɔnɔ o ye de n kɛko 12 k'i ɲɛda ye a bɛ timinadiya de di an ka mɔgɔya kɔnɔna na a bɛ farifoni de di a ka sira jɛlen yira n na n kan ka n ka mɔgɔya minɛ cogo min adamaden ka dusukasi a bɛ n'a fɔ tasuma in mɛnɛ de n'i ma kalakala kura k'a la sanga na waati i bɛ taa sɔrɔ dusukasi bɛ banni n b'a ɲini yɛrɛ fɛnɛ fɛ i ka yafa n ma n bɛ layidu d'i ma ko ne tɛna i ka dimi foyi mara n dusukun na ka mɛn ka nin sanga sɔrɔ bilen. n kɔni b'i dɛmɛ i ka yafa n ma i b'a dɔn ni mɔgɔ 1000 kumana ne fɛ ni e ma kuma ne fɛ o ye fu de wa ni mɔgɔ 1000 yɛlɛla ne fɛ ni e ma yɛlɛ ne fɛ o ye fu de ne b'i dɛmɛ bi tɛmɛnen kɔfɛ tɛ ni dusukasi tuguni yala Awa i ye muso ɲumanba de ye muso caman bɛ Ala deli ta in de la u t'a sɔrɔ hali ni fɛn diyara sanga n'a ka waati ka nisɔndiya k'i taalan ye o yɛrɛ de bɛ hɛrɛ wele ɲama dɛ
do so ko nyam bala mo ngi ka tan na Sungalo Nam mi fogi wali nyumado sabla biye muke a jaren ko sowe Tima Tiendo Ali ni kanu nyonga ma delicate man no jessa Yene balma msodi wa yene dogom sodi Fefe de bi ko ne bsugo ki ne boki madola an hakil naw biga kile na wati dola am to ka fonyo go maru ye mo fa la famiyale ore kama sanga na wati linga che amogota kanchi mo fami mambo sula janye ba evita kaneto kelen na mirila Sungalo evita kaneto kelen na hamila janye ba kanata kaneto Sungalo ni bifede kanata kaneto kadinye Jarana ni jarani ni fana jaraka tema alit lega inata kasu hera dam Nkoro mbafe ikikuluma joy kanami dugo ni dugo o laba ikene kantari ne dun nimbe kamale ni fe wa nalete ne tagamena kenni edu ne balmadi ne sinjiri Bamana umbafo ko mogo be korani masa fly wa kiti korani kore ne ba fe ika demenka wala sa ne kamani ni bisuka to no kana gele ya foshi do ne na ni no sabula ne mi ma fe bebe Kaja Ntlala Awo Mba Ebe na follow Benani Awa Ebe na so follow Nyame Sungalo Nam ye bara mi ke a jara ne ko jugu min son jara bay Iyi Odu e barrage me kuno nene nyongo ide ayi inni manyo ya ke timari ye nyamira timala ku ami so jara ama sega sigi ano ni so jara sirane mai imai na ku dali masaja aba ambe mo korobala malana ga amuke ai de fitin na kumaya focus na kamale ngurayama imai ko bela jeli don Wechen Ima foi foni chiente Tima re mogomi atimina kadi kosobe o timina ja o deta muso chamana sisan
maa si kelen de t'a fɛ a ka bila I da la n yɛrɛ bɛ Tima fo ka d'a ka timinandiya kan I b'a dɔn tuma dɔ la ko dɔw daminɛ man di la nka a laban I bɛ taa sɔrɔ o de ta bɛ kɛ diya da ye ayi e de bɛ fo ka d'a kan e bɛ k'i ɲɛ ɲuman jira a kɔrɔ ayiwa n ye nin faamuya n bɛna fɔlɔ baara tɔ ka ca Musa, nin dun y'i ta tɔ ye min? Ne ta tɛ dɔ wɛrɛ ye k'i ladi kɔ koyi. Ne yɛrɛ ɲɛ de y'a ye Zanbilen ba fila de tun b'a bolo k'a bɛna taa aw saraka. Jɔn saraka? O tuma n'an dɔrɔn ni mɔgɔ ye dugu in kɔnɔ yan? Ayi, aw dɔrɔn kɔni tɛ mɔgɔ ye yan. Nka n'i ko an ka tiɲɛ fɔ tɛgɛwusu tɛ fila ye dugu in kɔnɔ yan koyi. Ko tɛgɛwusu wa? N b'a dɔn n'i bɔra bi ta in na I tɛna taa kuma wɛrɛ lakali. I kɔni bɛ baga ne ma de. Sani I ka fiɲɛ bɔgɔ k'a y'i ka ɲɔ bɔ I kan k'i miiri de ko don dɔ k'a delila k'i ka tasuma ɲaga. Ne ta tɛ dɔ wɛrɛ ye k'i ladi koyi I ka se k'i ta n'i bila dɔ ko in na. I y'a faamu wa? N y'a mɛn nka n b'a dɔn fɛn min b'i kɔ ne hakili la I kan ka jɔrɔ n'o de ye. Funɛ. Naam. Nse somɔgɔw. Kari baasi t'i la. Baasi foyi t'u la. E yɛrɛ b'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'a kalama dugu in na ko ne ka ko man ca. Nka ni ma d'a la ne bɛna se ka ne faamuya n bɛna Buba ci ma o b'a ɲɛ f'i ye. Awɔ n y'a mɛn. I y'a faamu wa? Awɔ n y'a mɛn sa Sidiki. Tima. Naam. Sago ya dabila. Chula sungalo nɔfɛ. Fitini.
ceko juguyata ni mɔgɔ ɲɛnɛma ye ni hakili la ne bɛ furu n ka cɛ in ma ko man di ne o k'o kɛ jugu dɔ bɛɛ ye hakili yɛrɛ la baasi t'an kɔrɔmuso n'i ka kuma faamuya n tɛna ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ bilen ne bɛ taa la ilaha illallah muhammadur rasul